ne bɛ kira ka misiri kɔnɔ. Ne ni ala kira cɛ ti mɛtiri 10 bɔ. Alaw da n sigilen don. N ɲɛ b'a la. Tiɲɛ. Aa. Sɔli gɔbɔni 3 n b'a la k'a da don dɔrɔn. O bɛ kojugu koyi. Hɛ. Ala ka di ko bi. Ala ka di haka ka di Wallahi Bayisu i tɛ nin yɔrɔnin kɔri wa. Wallahi kelen kelen. Fɛn dɔ dɛ. Sɔli ka di quoi. Kojugu. Mais i sigi bɛ k'i ɲɛ bɛ kira ma. O sɔli ka di n'a bɛɛ. Wallahi. Jigi tɛ b'o kan o. Ni ye kɔlɔsi tun. Nin kɔlɔsi in sanna ye bi. A sanna ye koyi. Nin ka n'i ye nin bolo dɔrɔn. N b'a fɛ ka ala ko a t'a fɛ ka min kɛ n b'a fɛ k'a kala b'a fɔ. Wallahi. Nin sira nin sara kira ka misiri kɔnɔ. Wallahi a sara ye dɛ. Ani kɔlɔsi tɔw man kan. Nin sara Makan. Siga t'a la. Sini. Nin sara Arafa don. Arafa don. Bayisu den. Sefa ni Maruwa. Nin sara ye. Siga t'a la dɛ. I bɛ nin ɲɛdɔn. Sugu bɛɛ sugu bɛɛ de. Siga t'a la o ye seleke 4 bi. Ni a kɔlɔsi ni tun y'a dama kɔlɔsi ni kisɛ tɔ bɛ yen. N ye dɔ di bamanan ma. O kɛra. Donc nin y'a dama kisɛ nin y'a dama kisɛ. Bon nin fana y'a dama kisɛ. Siga t'o la. Donc n'i ye u san yɔrɔw la. Siga t'a la. Fɛn kelen tɛ mobili ye o. Ayi o tɛ dɛ. Maka bɛ dilan yɔrɔ min na o ni bala bɛ dilan yɔrɔ min na kelen tɛ o. Siga t'a la. Bayisu. Voilà donc n ye dɔ san Makan. Ka dɔ san Madinɛ. O tuma ka sɔrɔ ka na n sigi sisan. Walahi. N ko bon nin min sanna kira ka yɔrɔ la. N k'o kisɛ caya ka tɛmɛ bɛɛ kan. Siga t'a la. O de ye belebele ye. Kojugu. Bayisu den. N ye min san Makan. N y'o seere bɔ. K'o fara. Kira ka so ta in kan. Siga t'a la. Bayisu den. Donc nin kunkolo in fana bɛ ten. Kojugu. Ni kisɛ fana bɛ ten. Walahi. Ni san mais nin bɛɛ ye Makan kɔlɔsiw de ye. Siga t'a la dɛ. Ni sanna a dama yɔrɔw la. Walahi. O tuma n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. O seleke 4 di. Makan bɛ n bolo. Walahi a b'i bolo dɛ. Ça c'est tic tac. O de la ni dugu tigɛra. Maa wɛrɛ tɛ taa tobi adama tɛ. Siga t'a la dɛ o t'o Maa si dɛ. tɛ taa tobi adama tɛ. Walahi. Kɛnɛ kan. K'o tiɲɛ don dɛ. Kojugu. Walahi. N sigira ɲɛ bɛ kira ka misiri la. N ɲɛsinnen bɛ aw da ma. N'i ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadiri hubbika fi. Tiɲɛ. I bɛ kɔlɔsi kelen bila. Walahi i bɛ kelen ta yɔgɔ ye o bila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadiri hubbika fi. Walahi. I bɛ kelen bila. Siga t'a la. O kɔrɔ ye di. Ala ka kisi kɛ. Ala ka nɛɛmɛ kɛ ala kira Muhamadu kan. I ye kira kanu ka da niveau min na. I yɛrɛ ala de b'o dɔn. Walahi. Bayisu den. O nɛɛmɛ kɛ ala kira. Siga t'a la. O ye dan dɔ la dɛ. Maa b'o dan dɔn wa? Ayi o ti dɔn. O tɛ dɔn. Bayisu den. Adama ye ala ko ta n'a bɔra alijinɛ na. A b'a dɔn ni n'i ka dutigi kɛlɛra. I y'a deli a ma sɔn. Mɔgɔ ɲɛnama min bɛ yen n'o y'a ka maa sɛbɛba ye. Siga t'a la. N'i taara o nɔfɛ ka na. A bɛ sɔn. Walahi a bɛ sɔn. Kɛnɛ kan kɛ. Bon ala Adama y'a dɔn. N'a danna ale ni ala cɛ ma a ti nɔgɔya. Kuma bɛ caya dɛ. Adama fana ko ala ma ko ala kuma tɛ yen kɔni ne kɔni ne jo t'a la. Walahi a jo t'a la dɛ. Mais a ka ala kira kosɔn a ka yafa ne ma. Walahi. Salim. Ala ma yafa filɛ dɛ. A ko Adama ma k'e ye kira dɔn cogo di. O kuma ɲininkali kan ka kɛ dɛ. Parce que ala tɛ se ka ala tɛ pan kira kunna. Ayi jamais a tɛ pan kunna. E ye kira dɔn min. Jɔnni y'a fɔ e ye ko ni ne deli kira kosɔn ko n bɛ sɔn. Walahi. Bayisu den. A ko non. Ko k'an to alijinɛ kɔnɔ. Biriki fɛn o fɛn bɛ yen. Kira tɔgɔ sɛbɛn. N'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ko la ilaha illallah. U bɛ tila k'a ye o kɛrɛfɛ ko Muhamadu rasulillah. O de bɛ alijinɛ jiribolo kan. Walahi. A ko o de la n y'a dɔn i bɛ sɔn ka fɛn kɛ o kama. Tiɲɛ. Ala ko i ma nkalon tigɛ. A ma tigɛ dɛ. Kira kama. Walahi. Allahu akbar. Bayisu den. A yafara dɛ. Adama kɔntana. A ko n kalila. N'i kun ko ne ka yafa diɲɛ bɛɛ ma ala kira kosɔn. Adama n kun bɛ jahanamɛ da sɔgɔma ti don a kɔnɔ. Allahu akbar. N bɛ yafa o bɛɛ ma. Bayisu den tiɲɛ dɛ. N'i ye i ni jɔlen to kira ka araw da la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadiri hubbika fi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadiri hubbika fi. K'i sagona ta ko la. Tiɲɛ. Ala kadiri inayatika bihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadiri inayatika bihi. Wallahi. K'i sagona ta kɛ. Tiɲɛ. Haka kadiri k'i sagona ta kɛ. Wallahi. I sigi bɛ kira ka misiri kɔnɔ, i ɲɛ bɛ kira ka misiri la. An karamɔgɔ walahi fɛn dɔw bɛ jira i la. A tɛ se ka lakali quoi n'i yɛrɛ tɛ. Wallahi. O lakali man di dɛ. Ni vidéo tile in na. An k'o to dun la. Ayi e yɛrɛ c'est à dire a tɛ se ka lakali quoi. Siga t'a la. I bɛna kira ka yɔrɔ dɔn f'a bɛ lamaga i ɲɛ kɔrɔ. Wallahi. A Bayisu de. Ne y'o dasi. Aha. Y'a dasi koyi. Cɛ balila k'a kɔfilɛ. Ko e de ye Konate ye wa? Ko kira ko n k'a f'i ye ko a ka dugawu bɛ jaabi. Wallahi. Kɛra. N ko yɛrɛ Bamakɔ ma olu y'a mɛn wa? Aha. A y'o mɛn dɛ. Ala kira kɔni kɛrɛfɛ yan k'a dɔn k'a ma ti anw na an si man ɲi. Bayisu de. An si man ɲi. Wallahi. Mais kira kɔni ka ɲi. O ka ɲi. Mais mɔgɔ bɛ don i ni Ala cɛ. Bana. O de la hiji banna anw bolila ka na anw taara n'an sigilen tile 13 tɛ dɛ o ye 12. A kɛra. U ko Konate ma taa Maka. An taara an munumunu yɔrɔ dɔ la ka na. A kɛra Konate yɛrɛ de ye. Sefula mɔgɔw ye namu to ne na k'an bɔ Arafa don. Siga t'o la. O de kɛra dalu ye. Wallahi. Sinon. An kun bɛ ɲɔgɔn bugɔ fɔ Kidali. An b'o kɛ dɛ. U b'a fɔ Masara. Wallahi. Mais ne tɛ se k'a mɛn Makan. Ayi i mɛn man di. N'i ye donso mɛtɔ ye kungo kɔnɔ a ma sama de kɔnɔ. Ayi a b'o ban dɛ. E bɔra k'i bɛ taa sogo ɲini na. Siga t'a la. Soforo ko la dɔrɔn i ye sama bɔ. I boli ka na kɛ. Wallahi. Anw taara mɔgɔ min kama. Seyidu Bashari ka misiri kɔnɔ kira bɛ yen. A fɔra ne ye ko dugawu jaabira ne y'o ɲini bilen. Allahu akbar. E bɛ ji kɛ bidɔn na dɛ. Ne bɛ ɲini Makan. Wallahi i t'i jɔ ye dɛ. O la an peresebagatɔ an ko f'an ka na. Tiɲɛ. Hijiden tɔ wuli kuma ma se. Wallahi. An taara passeport ɲini na. Ala Makankaw ŋaniya quoi mɔgɔ ye mɔgɔ de ye Ala ti mɔgɔ kɔnɔ ta jira. Wallahi. Ne mɔnɛna a don ko min ka sa. Bayisu de. U ma sɔn k'an ka passeport d'an ma. Allahu akbar. Ko parce que ko n'o dira an ma k'an bɛ tunu. Tiɲɛ. Ka tunu. I taalen i ka jamana ka tunu ka tunu. Yiri ko Mali la ye. An bɛ taa bagan de mɔgɔ min kama o ɲɛna ka ban. Tunu cogo di? O kuma ka ca dɛ. U y'an mara de. K'a bɛ tunu. Fo avion wuli waati tɔ ye a tɔgɔ ye di miniti heure kelen ɲɔgɔnna ye. Ka sɔrɔ ka taxitigi dɔ ta ka na. K'o ka adresse bɛɛ sɛbɛn. Tiɲɛ. Mobili numéro n'a fɛn bɛɛ. An bɔra heure min na. Ka tila ka avion so mɔgɔw wele. Ninnu kan ka na nin heure in na. Tiɲɛ. Kuma bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka taa. Wallahi. Ne ko arabukɛ ma ko nin bɛɛ kun ye mun ye. Ko non ko u ma da la de ko n'an bɛna an dogo. Ko tubi Makan yan ne bɛ dogo tubi kɔrɔ. Bayisu de. O ko yɔrɔ in walawala dɛ. Anw bɛ se ka mara Makan. Ayi o ti kɛ. N'o arabukɛ de bɛ mobili kɔnɔ. A nana se kulu ma. Wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja. Donc wa ja'alna nawmakum subata. Donc kɔrɔna de b'a kun ka taa. A bɛ ka kɔrɔna kalan. Fɛn dɔ bɛ ka kɔrɔna kalan don. A ka mobili kɔnɔ. Wallahi. A ko fɛn dɔ kɛ in ko Ala ma. K'ale bɛ fɛn kelen dɔrɔn ɲini Ala fɛ. Ala b'a fɔ yɔrɔ min na ko an ma ɲɔgɔn ye wa. Tiɲɛ. Ɲɔgɔmɛ. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Wallahi. A ko k'a lajɛ ɲɔgɔmɛ danna cogo di. Fɛn dɔ bɛ yen ko ale mago bɛ dɔrɔn Ala ka ɲɛ di ale ma dɔrɔn ale ka ɲɔgɔmɛ dancogo ye dɔrɔn ale ka sɔrɔ ka. Allahu akbar. Bayisu de. Belebele. Fɛn dɔ de nana se kulu yɔrɔ ma. K'a y'a kunkolo tuuru. N b'a k'a yɛrɛ jɔ ta. A k'o jɔ kɛlɛ. A y'a jɔ n'a k'a lasigi a y'a lasigi. Wal jibala awtada. A ko nin cɛ ka ne la. Tiɲɛ. Nin cɛ ka ne la n ko mɛ. N ko taamasiyɛn dɔw fɛ an diɲɛ ka so. Wallahi. Bayisu de. O de ko ko cogo di. O ɲininkali bi kɛ dɛ. Ka diɲɛ in wuli. N ko kulu min filɛ nin ye. U bɛ ka Makan kulu bɛɛ ci. K'a bɛɛ ci. Bon kulu dun bilalen bɛ pour que dugukolo kana lamaga. Wallahi. Ɔ ni kulu cira dun. A bɛ bi dɛ. A bɛ fili koyi. Donc la ni Ala ko diɲɛ bɛ wuli. Ala ti diɲɛ wuli. An yɛrɛw de b'a wuli. Wallahi. Bayisu de i n'i ka dalilu bɛ ɲɔgɔn na. N'a fɔra ko so bɛ bin. Anw yɛrɛ de bɛ so angile tigɛ tigɛ a bɛ firi an kan. Siga t'a la dɛ. O de la Ala ye Ala ye a ti dɔn ka ban. Wallahi a ti dɔn. An tɛ kuluni ninnu yɔrɔ baara k'a bɛɛ bɔ sɔrɔ. A fɔ dɛ kɔfɛla yɛrɛ tɛ se ka lajɛ. Kulu dɔ bɛ jigin ka taa. Wallahi. Ne ye dugukolo sɛnɛ de. Ala ka an tɛ ka la hɛrɛ ye.